Mali kuna foni TV jabran la ba fata se mali kuna foni show jabran la ba hamana ke jin dugu la foli bele ba hambo ko yo kuma be ani yo wakati be ina fanto ya nya fo yo to gamna ka fogo jamana nya ma hulu ko ne ala te ka lo ko kelenta lo ko kele mi kuma mina take be hani chefoni kele ku ka jamana ko kon ali sa hambo baro la o baro ko mu ko na ko ne ala te bi ku kunda sogonu ko khawfi sogonu ko khawfi ya la ka fo ko mamun yere ko ni boro usigoro la keleta kun kan ko halani la kana baliya sababu do yara koni daga yoro beluno sokoni ko fe keren ne lo ka kalan so mi be wele ni kalan yara kon te ka kalu kono ble no be hulo ko centre mable ayra la ka fo ko centre mable ha yara kon dirani manu ma wala sa u yara kon be se ku yara la kana noni fura yara kon ka soro basigi hani ben ko la anga jamana kon na wala sa u yara kon be se ka sigi u segi yoro la to ka amina o kum ne kon na lo keren ni kon na o kon ya la te ka ta de me keren ne ta kanya shi musula kama keren la musula kama nu yara be bange alisa kon ya yara ka fo ko musula mun be bangi halisa holu yare de kon ka la yunu fanga ka bo kana ta kun kan kula fokata se fem se ni chama ma wokum kona na ukoni ala tiga sa ka shon keme fokata se saki keme fini den keme hani envelope doni jonjon keren mbo kono kodi musula ka dem se ni keme ma wala sa yare kon be se ku yare de meto gamna na segi nun kono na amo akila jigi ka yira ka fasa ko fe ne kele no segi nun kono ni musoka kalola bo wakati se robe fe mun yare ke ku yare sutura o fe nun le kon kele no ka segi nun kono na fa ka takadi musula ka keme mamunu yara koni sigilunu centre mable kona na wala sa yara koni be seku yara deme to kamina ina fa omna family kala to kamina nga jabranu sanfe aka ambe kuna fono yoro keneka mali ambe ka suru baba wota donc mali ambe la jere ne foso ye ante mo la ante shia bo shiala dina te bo dina la ambe la jere ne be je ka mari dila ni fe na anato ayan chini femiye ayan chini hinel Aramade, ni femi bi bolo domina bi bolo ke ode la afama anga se musoga kidbe dignité le chodi muso ya mina umbe chiya do deme baka ubandeme atumodo la musoga tegele yango na koula ode kama anga ma nyeshi muso keme hage minu be bange okumu konnana o le taka gele kosobe donc ango ni saraga de keme soro kanana ye kana di awma muso ka se ku yere deme na ye anata na ge deme wero ku ga bo akala ka anchi ni donc ayanchi na enveloppe fane o fane ka di alisa aka dogone na demete dogoya ne ye fitini di ni nga fitini di dore ga fitini di hina de bena ni fitini di li abe chaya ame nyogon deme am bela jele me nyogon deme malien bela jele mo be malien bela jele mo be malien donc ambe fait ako kuma de fois ko sigiyoro la ambe fait ako de fois ko jekulu la bi gele banka gele ante saka wili choko shila fa nyira de ga nyogon mine ko shitna mali glan an yere be mali glan ko deme bako bi soro ko na andeme donc kama ambe la yini min ke o ministre de la réconciliation a chié ko kana fo anga ben kuma de fo anga sisi ben kuma de kan mo mabo mola dina mabo dina la shia mabo shia la ya tala muso ya tala dem seni ya tala makoroba ya tala dem seni ya shiri makoroba ni ala mo ni ben kuma yi abi ben wale de ke na koroba shawangalo ni dem seni la mo ni femi akoroba le mo de ke donc ambebe sini alni ni semeni temena anga bamba o yoronde ka ni bente fuitike ni bente lakanatina ni bente yiriwatena ni bente muso be sege dew be sege chew be sege mo be bu sigoro la kata sigoro werla abena ni gele ya chamanye an yerata maka amase anga be malia gele ya fo awye blim parce aw bodo amase anga fo mi o de kama an kan be wili kana anga na anga na fo di bulawla taklaka fen fawye minye beni chefoni kambe kumai taklaka fawye ni na nye feminta o yede ko ali na ambela dilente kele mali shaka cham shaka cha donc shia chama ne be malila shia ma usa shia ambele kelinye wa ambele be saka jeka maliju ati joka den shito malite joka den shila shito donc ame fe o kumai o de ka ndala gese o wale wa kan ke wale ni semeni ni yere bora la kan ke wale o de la mai malibe dia
denmisɛnnin fitinin min filɛ tagama la sini u bɛ taa kɔrɔbaya don min na a bɛna sɔrɔ an ye fɛn d'u ma an bɛ waso ni fɛn min ye ko Mali o y'a sɔrɔ an bɛ fɛn d'u ma an bɛ se ka waso ni fɛn min ye ko Mali donc ci de tun b'an bolo ka na fɔ aw ɲɛna enveloppe min dira an ma ko n ka n'a d'aw ma a man ca 100 de don a man ca komi a ka ca c'est hadamaden hinɛ ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye hinɛ tɛ dɔgɔya hinɛ tɛ dɔgɔya an bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na halisa an ka hinɛ ɲɔgɔn na an k'a dɔn ka fɔ an kelen tɛ se ka foyi k'an yɛrɛ ye n'an tɔw ma fara an kan donc an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Mali jɔ ka tila ka Mali diya k'a d'an denw ma sini an bɛ se ka waso k'an ye Mali min d'an denw ma an bɛ se ka waso n'a ye donc o de tun y'a bi kuma ye ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ye yan nɔ mɔgɔ sigidaw ɲɛmɔgɔw ye ka d'an ye a k'a kɛ kɛwale la a k'a kɛ ko bɛɛ cogoya la a k'a bɔ kumaw kɔnɔ a k'a kɛ kɛwalew kɔnɔ ɲɛmɔgɔya ma nɔgɔn quoi ɲɛmɔgɔya ma nɔgɔn ɲɛmɔgɔ de fɔlɔ b'a yira ka fɔ an bɛɛ ye kelen donc ni ɲɛmɔgɔ y'a yira k'an fɔlɔ k'an bɛɛ de ye kelen ye i bɛn'a sɔrɔ anw bɔra dugu dɔ la mɔgɔ wɛrɛw bɔra dugu wɛrɛw la u n'aw siyaw tɛ kelen ye aw nacogow tɛ kelen ye mais o bɛɛ la aw de ye ɲɛmɔgɔ ye n'aw ye ɲɛmɔgɔ ye o la bɛɛ de bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ an bɛɛ bɔra du kelen de kɔnɔ ka na yan fɛn kelen de y'an bɛɛ lase yan wa fɛn kelen de b'an bɛɛ latɛgɛ o ye Maliko de ye donc o Maliko in o de kan k'a to an k'o minɛ an k'a minɛ n'an bolo fila ye an k'a minɛ n'an dusukolo ye an k'a minɛ an kɛwalew la bɛn tɛ fɔ da dɔrɔn na dɛ bɛn ye dusukun ye ani kɛwale donc f'an k'an ka baara k'o de kɔnɔ an nakun y'o dɔrɔn de hakɛto b'a la salala mɔgɔsi aw bɛɛ ni ce wari fɛ hali sisan ala sago awɔ amin yarabi yarabi amin yarabi e bɛ position min na Abdoulaye président des jeunes aw y'a yira ko anw ye Maliyɛn ye aw y'a yira ko anw ye fɛn ba kelen siya an kusa ni siya ko ma y'a fɔ cogo min an bɔra yɔrɔ min kɔnɔ bɛ yen somɔgɔw bɛ yen mɔsiw bɛ yen an bɛ waati min na kabi an wolola an ma baasi ye an ma baasi dɔn bɛn ni keleya de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛn nana a nana bon ni ala y'a ko sisan a bɛ tɛmɛ n'a tɛmɛna waati min na fɛn o fana e ka kan ka o dɔn o tuma bɛɛ ka yaafo ɲɔgɔn na bɛɛ ka kɛ an bɛɛ kelen fa kelen ba kelen n'a turu bɔ turu inna goto baba goto a tɛ tɛmɛ o kan ayo ala sago ni tɔgɔ le Tedi Bari ni Tedi Bari centre mobile na yam ni ne muso kuntigi ye awɔ aw nana sɔgɔmada fɛ a diyara an ye kosɛbɛ aw nana ka fɛn min d'a ma ni fɛn b'ale parce que ni mɔgɔ nana ka na i lajɛ ka na fɛn fana d'e ma wallahi a bɛ na an ma fana parce que a ye ŋariɲa yira min kɛ a diyara an ye kosɛbɛ a ye kuma min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan parce que Mali ye maliden bɛɛ ta don faso ta de don donc mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana dila fo jamanaden de ka wuli ka jɔ bon a ye ŋariɲa yira min kɛ ala k'aw sara hali bi an ka Mali b'a la ala ka kulusuma a diyara an ye kosɛbɛ wallahi a ye tiɲɛ min fɔ tiɲɛ de don an bɛɛ ye maliden ye ba kelen fa kelen gɔlɛyalen bɛ an bɔ an sigiyɔrɔ la ka an se yan k'a ye k'a fɔ an nana yan aw nana an lajɛ an ye maliden ye an bɛɛ le kelen ye a diyara an ye kosɛbɛ wallahi aw na kuma min fɔ tiɲɛ de don parce que bɛn ne kɔ bɛɛ tellement ni bɛn ma cɛ ni maliden ma jɔ ka ɲɛ jɔyɔrɔ la a tɛ se ka ɲɛ an b'a fɔ ko jamanakuntigi ye tiɲɛ ye mais mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana dila jamanaden de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka o tɛgɛ di ɲɔgɔn na pourquoi an Mali ka kɛ an ta ye ala ka ɲɛ ka d'a ma ala ka telen ka d'a ma kɔlɔlɔ bɛ an Mali kɔnɔ ala ka kulusuma ka d'a ma ya rabbi ani baraji an m'an dɔgɔ fɛn ba de don ala ka caman don a nɔ na ani baraji